Tene uskalo klinani samba fla animura anduru DMS-TV channel so oni che oni yantuma hayo bisimile DMS-TV sanfɛ foli antanu bankan bagana lamɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an ka dase an bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ninnu kan ni n'a carilen ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la ale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Juma tɛmɛnen utkalo tile fɔlɔ sanba 2025 an ka Mali Premier ministre kɔrɔ ni o ye Musa Mara ye an ka Mali Pôle national de lutte contre la cybercriminalité procureur a ye mandat de dépôt da ni ma kofɔlen kan ni ka taa a datugu ka so yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye Musa Mara ka datuguli ye o kɔni kɔfɛ a ka avocat ni o ye maître Muntaka Tall o kɔni bɔra ni ka ɲɛfɔli kɛ ko in na walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka a faamuya. Kabini Mamadou Awa Gassamba ni o ye Mali CNT ni o ye Conseil national de transition o membre dɔ fɛnɛ don an ka Mali député kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ don kabini ni ma kofɔlen minɛna Côte d'Ivoire autorité maaw fɛ ni ka a datugu yen nɔ ka d'a kan k'a ye kuma dɔ fɔ ni ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ma ni o ye Alassane Dramane Ouattara ye araba tɛmɛnen ne juillet kalo tile 30 sanba 2025 Côte d'Ivoire ka gouvernement maaw bɛ bɔ ni ka kuma kɛ ka ɲɛsin ni koɲɛ yɛrɛ kɔni ma kuma in fɔra Côte d'Ivoire ka ministre de la communication de fɛ ni ale de fɛnɛ Côte d'Ivoire ka gouvernement ka porte-parole ni o ye Amadou Coulibaly ale de bɛ bɔ ni k'i da se Mamadou Awa Gassamba ka situation la ala yɛrɛ kɔni ma a bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Jumajan tɛmɛnen juillet kalo tile 25 sanba 2025 Jebali mara kɔnɔna ni ne yɔrɔ min ka surun yɔrɔ di Sahel ville yɛrɛ kɔnɔna ko ni yɔrɔ kofɔlen na muso dɔ ka keleya yɛrɛ kɔnɔna na kɛ sababu ye n'ale ye kolonkala da a cɛ kun ka a bɔnɛ ani na yɛrɛ kɔnɔ. Guinée Conakry ka kɛnɛyako ministre ale kɔni bɔra ni ka laseli kɛ alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 31 sanba 2025 Guinée Conakry kɛnɛyako ministre kɔni a yira k'a fɔ ko sanba min yɛrɛ kɔni nana Guinée Conakry faaba la ni o ye Conakry arabadon su juillet kalo tile 30 ni ka don alamisa kɔnɔna na juillet kalo tile 31 ko o sanba in yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni ka maa minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛ o ni na ko ka ca ni maa 7 ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ sanba in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka cɛnni don maa caman kaso la fo olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kunnafoniba de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. An ka Mali Pôle national de lutte contre la cybercriminalité procureur ale kɔni ye mandat de dépôt da Musa Mara kan juma tɛmɛnen août kalo tile fɔlɔ sanba 2025 Musa Mara ka avocat ni o ye maître Muntaka Tall o kɔni ka kɔrɔfɔ la ko juma tɛmɛnen août kalo tile fɔlɔ sanba 2025 ko Musa Mara ale welela ko kura ye cybercriminalité procureur yɛrɛ kɔni fɛ k'a wele kun yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ a ye publication dɔ kɛ juillet kalo tile 4 tɛmɛnen publication min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'a taara bɔ an ka jamana détenu d'opinion caman na ni o dɔw ye Archibald Rose la vie chère yɛrɛ kɔni Musa Mara ka nin publication in kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'a ka jukɔrɔmadenw bɛ an ka ni jamana détenu d'opinion ninnu bɛɛ lajɛlen ye ko a ka o publication ko in hukumu kɔnɔna la min ye maître Muntaka Tall a y'a yira k'a fɔ ko procureur ale ye Musa Mara wele o ko yɛrɛ de kɔni ko la hakilila jiginna Musa Mara ka nin publication ko kelen yɛrɛ kɔni ko hukumu kɔnɔna la min ye Bamako commune 4 procureur ale kun ye a wele wagati tɛmɛnenw na walasa a ka ɲɛfɔli kɛ o ko ɲɛw yɛrɛ kɔni kan la Musa Mara tilalen a ka o ɲɛfɔli na min ye commune 4 procureur ale kɔni ma mandat de dépôt da k'a ye ma kofɔlen labila ni ka taa a ka so o kɔfɛ yɛrɛ de kɔni an y'a ye k'a fɔ cybercriminalité procureur ale fɛnɛ seginna ko kura ye ni ka Musa Mara wele o affaire ko kelen in na tuguni maître Muntaka Tall yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Musa Mara ka nin affaire ko in yɛrɛ kɔni na ko information kura foyi tɛ a la kabini wagati tɛmɛnenw na o bɛ dossier ko affaire min na ko o kelen de don ni o bɛ tali kɛ a ka publication in na juillet kalo tile 4 Musa Mara ka avocat ka kɔrɔfɔ la ko n'Ala sɔnna ma procès in ale kɔni nana kɛ septembre kalo tile 29 nata in na sanba 2025 ko accusation mun yɛrɛ kɔni kɛn bɛ ne ka ɲɛsin Musa Mara ma ni affaire ko in na accusation de ye ko atteinte au crédit de l'État ko jamana autoritéw i kɔni i ban olu ka kumaw ma k'a ye kuma dɔw yɛrɛ kɔni fɔ mun bɛ kɛ sababu ye ne ka na ni basigibaliya ye jamana kɔnɔna na k'a ye kunnafoni kolon dɔw yɛrɛ kɔni cari ne ka olu fɔ k'o ta k'o da maa dɔw yɛrɛ kɔni na wa a ye nin ko in kɛ ni ŋaniya juguya de ye ko kunnafoni kolon in dun yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni bɛn min bɛ jamana kɔnɔna na ale ni basigi ka dankari o bɛn ni o basigi yɛrɛ kɔnɔna maa minnu yɛrɛ kɔnɔna na Musa Mara lafasa ni affaire in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o maa ninnu ka ɲɛmaa ye maître Muntaka Tall ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye Musa Mara minɛlen ni ka a datugu k'olu yɛrɛ kɔni tɛ sɔn o ko in ma ko accusation minnu fɛnɛ kɛmɛ ni ka taga ɲɛsin Musa Mara ma ni affaire ko in na k'u tɛ sɔn a ma wa u tɛ jɛn
ni a ye yɛrɛ kɔni Musa Mara ka avocat yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'u cɛsirilen don ni affaire ko in yɛrɛ kɔni ko hukumu kɔnɔna la ko o bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa kiti ka se ka tigɛ ni affaire ko hukumu kɔnɔna la min ye tiɲɛ ye o ka se ka dɔn yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maître Muntaka Tall ni ale de ye Musa Mara ka avocat ye ni affaire ko in na ale kɔni bɔra ni ka ni kuma ninnu yɛrɛ de kɔni fɔ a y'a yira k'a fɔ ko procès yɛrɛ kɔnɔna na kɛ septembre kalo tile 29 nata in na san 2025 ni don kofɔlen yɛrɛ kɔni sera ni Musa Mara ale ka procès kɛra cogo min n'a ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni sɔrɔ o ko la ne ka bɔ a ka avocat ka yɔrɔ la an bɛ na ko kura ye ne ka na olu dɔw kulo kan Mamadou Awa Gassama ni ale an ka Mali Conseil national de transition ni o ye CNT membre dɔ don Mali député kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ don an bɛ wagati min na fɔ ko bi ni ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni minɛ bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na kabini Mamadou Awa Gassama minɛna Côte d'Ivoire autorité maaw fɛ juillet kalo tile 2 tɛmɛnen san 2025 ni ka mandat de dépôt d'a kan walasa ka se ka taa datugu kaso la Abidjan mara kɔnɔna na kabini o wagati fo kana se wagati min na fɔ ko bi min ye Côte d'Ivoire autorité maaw ye olu bɔra ni ka kuma affaire ko ko ka araba tɛmɛnen ni juillet kalo tile 30 san 2025 Côte d'Ivoire ka ministre de la communication ale ni u ka gouvernement ka porte-parole ni o ye Amadou Coulibaly yɛrɛ kɔni ale de bɔra ni ka point de presse dɔ kɛ araba tɛmɛnen ni juillet kalo tile 30 san 2025 point de presse min yɛrɛ kɔni senfɛ a b'i da se Mamadou Awa Gassama ka affaire ko in yɛrɛ kɔni ma Côte d'Ivoire ka communication ministre in ka kɔrɔfɔ la ko Gassama ni ale minɛlen don Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na bɛ wagati min na fɔ ko bi ko tɛ garsigɛ privilège diplomatique foyi la wagati min na Côte d'Ivoire autorité maaw bɛ a minɛ ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ Côte d'Ivoire ka maaw bɛ Mamadou Awa Gassama minɛ wagati min yɛrɛ kɔnɔna k'a ka passeport tɛ passeport diplomatique ye wa a m'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko politique mɔgɔ yɛrɛ kɔni don ko passeport min yɛrɛ kɔni kun b'a bolo o kɔni passeport sanfɛ a yiralen don k'a fɔ k'a kɔni ye ouvrier de ye Mali jamana kɔnɔna na Amadou Coulibaly ka kɔrɔfɔ la ko Gassama ka passeport kun tɛ passeport diplomatique ye k'a ka passeport sanfɛ a kun yiralen don k'a fɔ ko ouvrier yɛrɛ de kɔni don kabini Gassama yɛrɛ kɔnɔna na fo kana an se ni do kofɔlen yɛrɛ kɔni kuma min ye Côte d'Ivoire ka autorité officielle o si kɔni kuma bɔ ne ka kuma nka Amadou Coulibaly n'ale ye Côte d'Ivoire ka gouvernement ka porte-parole ni Côte d'Ivoire ministre de la communication yɛrɛ kɔni fɛnɛ don ale bɔli ni ka kuma min yɛrɛ kɔni kɛ maaw y'a jate k'a fɔ ko a kumana Côte d'Ivoire gouvernement maaw yɛrɛ de kɔni tɔgɔ la nka Côte d'Ivoire ka gouvernement ka porte-parole yɛrɛ kɔni a bɛ hakililajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko Mamadou Awa Gassama ka affaire ko yɛrɛ kɔni ko hukumu kan la ko enquête dɔ bɛ ka kɛ halisa ko yɛrɛ de kɔni na ale tɛ se ka i da se ko in détail ma walasa ka se ka walawala bɛɛ lajɛlen ka faamuyali sɔrɔ a la nka kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ka jɛya bɛɛ yɛrɛ kɔni ko Mamadou Awa Gassama o minɛli Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na k'a tɛ garsigɛ privilège foyi la ko wa lakodɔnnen tɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na i n'a fɔ maa don ko statut diplomatique bɛ maa min bolo ko Mamadou Awa Gassama lakodɔnnen tɛ ni o ye ko Mamadou Awa Gassama tiɲɛ na parlementaire malien dɔ yɛrɛ don Amadou Coulibaly ka kɔrɔfɔ la ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na Mamadou Awa Gassama ale ye Mali parlementaire dɔ yɛrɛ kɔni ko nka a kana na k'a ɲɛna k'a fɔ ko k'a to Mali jamana kɔnɔna na k'a bɛ garsigɛ immunité dɔw la ko k'a fɔ ko n'a nana Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na k'a bɛ garsigɛ o immunité kelen ninnu fɛnɛ na ko Gassama bɛ minɛ wagati min lakodɔn sɛbɛn minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ a bolo o si t'a yira olu la k'a fɔ ko Mali kɔnɔna na ko maaba dɔ yɛrɛ kɔni don ko fo immunité kan ka da a kan k'olu kɔni b'a minɛ wagati min na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na a ka lakodɔn sɛbɛnw yɛrɛ kɔni k'a kun sɛbɛnlen don k'a fɔ ko ouvrier de don wari de kɔnɔna olu tɛ a lakodɔn i n'a fɔ ko parlementaire don u ka jamana kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔnɔna a kana na k'a ɲɛna k'a fɔ k'a bɛ garsigɛ immunité mun na Mali jamana kɔnɔna na k'o kɔrɔ k'a bɛ garsigɛ o immunité kelen ninnu na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na hakilila jiginna Mamadou Awa Gassama san caman kuntagala kɔnɔna na ale kɛra député an ka Mali jamana kɔnɔna na wa min an ka Mali Conseil national de transition ni o ye CNT o membre dɔ fɛnɛ don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale minɛla Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ juillet kalo tile 2 tɛmɛnen san 2025 a minɛna ka d'a kan ko Mamadou Awa Gassama don tɛmɛnenw na jakumata dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale ye kuma dɔw fɔ ni ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ma ni o ye Alassane Dramane Ouattara ko kuma minnu yɛrɛ kɔni bɛ digi mɔgɔw la k'o de bɔra Mamadou Awa Gassama a da kɔnɔ yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni minɛ bɛ Côte d'Ivoire maaw bolo kaso la ko n'Ala sɔnna ma décembre kalo nata in na san 2025 Mamadou Awa Gassama ale kɔni ka jugement min na kɛ Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min kɔni a ka avocat ye o ye an ka Mali kiriko ministre kɔrɔ dɔ ye ni o ye Mamadou Ismaël Konaté yɛrɛ de kɔni ye
Jumajan tɛmɛnen juillet kalo tile 25 sanba 2025 ko kojuguba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Jebali localité la ni nin yɔrɔ kofɔlen ka surun kosɛbɛ Ɲɔrɔdi Sahel ville kɔnɔna la ko walejugu yɛrɛ kɔni kɛra localité min na ko ka surun kosɛbɛ Korikojo village yɛrɛ kɔnɔ na ko muso dɔ ni ale tɔgɔ ko Pɛnda Ba yɛrɛ kɔni ale ma se ka supporter yɛrɛ kɔni k'a fɔ ko a cɛ ye tile 3 kɛ a sinamuso fɛ yen nɔ ko komi a ma se ka o yɛrɛ kɔni supporter muso kofɔlen ale kɔni taara kolonkala da cɛ kun fo ka taa bɔnɛ ani na ko Pɛnda Ba den 2 yɛrɛ de kɔni kun bɛ ale bolo wa kun ye a cɛ muso fɔlɔ de ye ko a n'a cɛ yɛrɛ kɔni furulen don a bɛ san caman bɔɲɔgɔn kɔ yɛrɛ kɔni bɔ k'u denkɛ fɔlɔ yɛrɛ kɔni ye muso furu hali a ma mɛn kosɛbɛ yɛrɛ ale cɛ o kun tɔgɔ ye Dasiba yɛrɛ de kɔni ye ko Dasiba yɛrɛ kɔni kun kanulen don kosɛbɛ u ka localité sigibaa maaw fɛ k'a kun ye muso filanan yɛrɛ kɔni ta hali a ma mɛn kosɛbɛ kunnafonidila maa dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min ye Dasiba yɛrɛ kɔni ale taara a muso fɔlɔ sinamuso yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ ni ka taa tile 3 de kɛ yen nɔ ko a ye o tile 3 min yɛrɛ kɔni si muso in sinamuso fɛ yen nɔ o de digira muso in na ka na keleya kojugu yɛrɛ kɔni bila Pɛnda Ba yɛrɛ kɔni na fo ka n'a kɛ muso in nana miirina jugu yɛrɛ kɔni sɔrɔ a nana laban yɛrɛ kɔni a y'a ka miirina jugu ninnu labaara ko jumajan tɛmɛnen de juillet kalo tile 25 sanba 2025 Dasiba ale yɛrɛ kɔni seginna ne ka na Pɛnda Ba yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ a nalen sɔgɔmadafɛla yɛrɛ kɔni fɛ muso yɛrɛ kɔni kun kɛnbɛn ne ka a maa kɔnɔ yɛrɛ kɔni a nalen muso in sɔrɔla ne ka kolonkala yɛrɛ kɔni ta ka cɛ in bugɔ ni kolonkala ye fo ka taa fɔ ka cɛ in ni kɛnɛ karaba yɛrɛ kɔni kunnafonidila yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko tellement ko in balila maaw yɛrɛ kɔni na jamakulu min yɛrɛ kɔnɔna na olu dimi kojugu yɛrɛ kɔni kun bɛna na muso in fɛnɛ bugɔ fo ka a faga yɛrɛ kɔni ko nka maa dɔw yɛrɛ de kɔni u sen don ko in na ka kuma jamakulu yɛrɛ kɔni fɛ ni hakilisigi ye o de kɛra sababu ye n'u ye muso in to yen ko ɲɔtɛ jamakulu ninnu fɛnɛ kun bɛna muso in bugɔ fo ka a yɛrɛ faga Pɛnda Ba yɛrɛ kɔni tilalen a ka walejugu in na k'a taara a ka localité yɛrɛ kɔni mairie la k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Ɲɔrɔdi Sahel gendarmerie maaw yɛrɛ de kɔni kɛnbɛn ni ka Pɛnda Ba in yɛrɛ kɔni minɛ k'a bila u ka bolo kan an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ sen na halisa nin ko yɛrɛ kɔni hukumu kala la an kɔni bɛ dugawu de kɛ banbagatɔ ye k'Ala ka badabada dali nɔgɔya a ye an b'an profiter nin yɛrɛ kɔni fɛ ni ka ladilikan gɛlɛnman yɛrɛ kɔni di an balimamusow yɛrɛ kɔni ma k'an ka to k'an hakili to an yɛrɛ la an ka se an yɛrɛ la an k'an yɛrɛ minɛ yɛrɛ kɔni ka d'a kan ni maa yɛrɛ kɔni keleyara kojugu a b'i bila walejugukɛw yɛrɛ de kɔni na an ka Mali direction nationale de l'hydraulique ni nin ye cakɛda ye an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don an ka jamana ji lakɔlɔsili baaraw la o maaw kɔni ye lasɔmini kɛ ko maa minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ bada fanfɛla yɛrɛ kɔni ma k'u sigi n'a ye k'a fɔ ko donna nataw la baji yɛrɛ kɔnɔna na caya ka yɛlɛ sanfɛ ko ka sanga ni ji yɛrɛ kɔni nali ye kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na an ka Mali autoritéw kun sigi bɛn ne ka ji hakɛya min yɛrɛ kɔni kɔnɔ k'a tɛmɛna o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka sanga ni o yɛrɛ kɔni ye ko an ka Mali direction nationale de l'hydraulique maaw y'a décidé yɛrɛ kɔni ko k'a daminɛ alamisa nata in yɛrɛ kɔni na min ye Selenge baraji ye k'u kɔnɔna na o labila walasa ji dɔ ka bɔ o kɔnɔna na ni baara min na kɛ an ka Mali autoritéw yɛrɛ kɔni fɛ hakɛ kun de ye walasa ka se ka baraji yɛrɛ kɔni lakana cogo min a minɛnw kana na tiɲɛ ka d'a kan Selenge baraji nafaba yɛrɛ kɔni bɛ ale la Mali jamana kɔnɔna na ko Selenge baraji yɛrɛ kɔni daminɛ na yɛlɛ walasa dɔ ka bɔ a ji la ka d'a kan min yɛrɛ kɔni an ka Mali autoritéw ye olu kun sigi bɛn ni ka ji hakɛya min yɛrɛ kɔni kɔnɔ ɲinan samiya la k'a tɛmɛna o bɛɛ lajɛlen kan k'an ka Mali autoritéw kun sigi bɛn ni ka ji hakɛya min yɛrɛ kɔni kɔnɔ ɲinan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ji cayara ka tɛmɛ o kan ni mètre 4 bɔɲɔgɔnkɔ de ye k'o dun yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ji bɛ mara yɔrɔ min na baraji yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni fɛɛrɛ ma latigɛ ni k'a labɔ yɛrɛ kɔni min ye ji ale bɛ tiɲɛni don baraji la sabula baraji yɛrɛ kɔni dilannen don ji hakɛya dɔ de kunbɛnli kama ko ji yɛrɛ kɔni cayali kosɛbɛ ba yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ɲinan samiya la o kɔni dabɔra sanba min nana Guinée jamana kɔnɔna na ni ale fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ ji di Sankarane rivière la ni o yɛrɛ de kɔni fɛnɛ bɛ taa ji di fleuve Niger yɛrɛ kɔni ma ko k'a daminɛ août kalo tile 14 nata in na n'o bɛ bɛn tɛnɛndonya dɔ yɛrɛ kɔni ma san 2025 ko société d'énergie du Mali ni o ye EDM SA maaw ye olu bɛna commencer ni ka vanne ni yɛrɛ kɔni dayɛlɛ nin don kofɔlen sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 10 yɛrɛ kɔni ko baara min yɛrɛ kɔni nana kɛ an ka Mali autoritéw fɛ o de bɛna kɛ sababu ye ni ka dɔ fara kosɛbɛ fleuve Niger kundama yɛrɛ kɔni kan ko so minnu yɛrɛ kɔni dun bɛ bada kɛrɛfɛla la ji yɛrɛ kɔni cayali bɛ sɔn ka kɛ problème ye olu ma dannifɛn minnu bɛ nin yɔrɔ kɛrɛfɛla ninnu na fo ka taa se ji tɛmɛ bolimafɛnw yɛrɛ kɔni ma a bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka problème se ninnu bɛɛ lajɛlen ma o de kɔni na an ka Mali autoritéw u bɛ laɲini kɛ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka so bɛ jida kɛrɛfɛla yɛrɛ kɔni na k'u ka mesures bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta walasa ji in kana na tiɲɛni don u kunna wa u k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ u ka jateminɛw yɛrɛ kɔni
caya ka da ka ko bɛɛ sigilen don n'a ye k'a fɔ ko min ye ba in yɛrɛ kɔni ale ji bɛna caya don n'a nataw la sabula baraji yɛrɛ kɔni ji bɛna labila ko ji fɛnɛ fara yen nɔ kosɛbɛ o de kɛra sababu ye ni an ka Mali autorité bɛna fɛɛrɛ latigɛ ni ka Selenge baraji yɛrɛ kɔni labila don n'a nataw la nin yɔrɔ in na an bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko an ka hakili to an yɛrɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲinɛ samiya yɛrɛ kɔni na ka da kan i n'a fɔ ɲɛ b'a la cogo min ji o kɔni bɛ ka caya ni ka na kosɛbɛ fo wali min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni Selenge baraji ale yɛrɛ kɔni bɛna labila Selenge baraji labilali yɔrɔ yɛrɛ kɔni na welemada bɛ kɛ ni ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ka so yɛrɛ kɔni bɛ jida kɛrɛfɛla la nka laɲinɛ dɔw Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'an ka hakili to an yɛrɛ la ɲinɛ samiya in na Guinée Conakry gouvernement maaw bɛ laseli kɛ alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 31 san 2025 ko sanba dɔ yɛrɛ kɔni nana Guinée Conakry faaba la ni o ye Conakry ko sanba in yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni ka maa caman bɔnɛ ani na ale ni ka tiɲɛniba yɛrɛ kɔni don population kunna Guinée Conakry ka météo maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko araba su juillet kalo tile 30 san 2025 ni ka don alamisa kɔnɔna na juillet kalo tile 31 san 2025 ko sanba dɔ yɛrɛ kɔni nana Guinée Conakry faaba yɛrɛ kɔnɔna ni o ye Conakry maa si kun sigilen tɛ ka san min yɛrɛ kɔni b'a kɔnɔ ko san yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don population kunna Guinée Conakry gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu dusuma kasilen yɛrɛ de kɔni bɔra kalama k'a fɔ ko sanba min yɛrɛ kɔni nana u ka jamana kɔnɔna na araba su ni ka dugujɛ alamisa la k'u dusuma kasi de bɔra kalama k'a fɔ ko o sanba min yɛrɛ kɔni nana ko nana kɛ sababu ye ni ka maa dɔw bɔnɛ u ni na ko wa o dusuma kasilen bɔra kalama k'a fɔ fɛnɛ ko san in ma da maaw dɔrɔn fagali yɛrɛ kɔni ma k'a ye tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don population kunna tuguni ko ni sanba min yɛrɛ kɔnɔna na Conakry kɔnɔna na a kɛra sababu ye ni ka maa minnu bɔnɛ u ni na ko ka ca ni maa 7 ye ko Guinée Conakry faaba yɛrɛ kɔnɔna ni o ye Conakry ko quartier caman bɛ yen nɔ ni o yɔrɔnin yɛrɛ kɔnɔna maa caman bi kɛnɛma ka da ka ji yɛrɛ kɔni tiɲɛniba de don olu ka sow la wale de kɔnɔna Guinée Conakry gouvernement ma u bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin population yɛrɛ kɔni ma ko ka sanga ni samiya in yɛrɛ kɔni juguyalen Guinée Conakry jamana kɔnɔna na k'a laɲininen dɔ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la u k'u ka jateminɛw caya kosɛbɛ ko mesure de sécurité minnu yɛrɛ kɔni bɛ walasa ka se ka i yɛrɛ kisi san kɔlɔlɔw yɛrɛ kɔni ma k'u ka o mesure de sécurité ninnu bɛɛ lajɛlen labato ko sanga ani wagati fɛnɛ u k'u sɔgɔlen to u ka jamana météo maaw yɛrɛ kɔni ka kunnafoni di siraw la walasa n'olu yɛrɛ kɔni ye alerte bila u ka se ka bɔ a kalama cogo min u bɛ se ka u ka précaution yɛrɛ kɔni ta agence France Presse maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Lambani quartier kɔnɔna na ni ne yɔrɔ min bɛ Conakry localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni yɔrɔ kofɔlen na denbaya maa dɔw yɛrɛ kɔni ka so fankelen binni kɛra sababu ye ni ka muso dɔ ale ni a den sabaw yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na ni muso min ni a den yɛrɛ kɔni ni tora so bin yɛrɛ kɔni na olu ka dutigi ni o ye Benjamin Kamando yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka témoignage kɛ ko in ko la a ka kɔrɔfɔ la k'ale balila de denmisɛnninw yɛrɛ kɔni bɛ ka kule ni ka dɛmɛ ɲini ko yɛrɛ kɔni kelen ale girinna ka wuli ale yɛrɛ kɔni wuli ale ɲɛ b'a la k'a fɔ ale bɛ so min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ji kɛmɛ ni ka o da yɛrɛ kɔni bloqué ko kelen ale kɔni bolila joona ni ka taa denmisɛnninw yɛrɛ kɔni ka sokɔnɔna na nka ale ma a ka denmisɛnnin foyi ye ko yɛrɛ de kɔni kelen ale y'a faamuya k'a fɔ ko ji taara ni ale ka denmisɛnninw ye ka da kan ko yɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ale y'a ye k'a fɔ denmisɛnnin ninnu kulekan kun jɔra a ka kɔrɔfɔ la k'ale sigiɲɔgɔn dɔw yɛrɛ de kɔnɔna na ale muso su bɔ biriki yɛrɛ kɔni duguma ko san yɛrɛ kɔni jɔra don min ni o kɛra alamisa don ye juillet kalo tile 31 san 2025 k'o don yɛrɛ kɔni tile bɛ ban wagati min o y'a sɔrɔ ale den minnu yɛrɛ kɔni taara jiwoyo fɛ k'olu su kuma ye fɔlɔ hakilila jiginna kabini juin kalo laban yɛrɛ kɔni min ye Guinée Conakry jamana ye sanbaw yɛrɛ kɔni bɛ ka na yen nɔ o sanba ninnu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka maa 15 de bɔnɛ ani na ko wa san ma da maaw bɔnɛni ma u ni la dɔrɔn yɛrɛ kɔni a ye tiɲɛni don maa minnu kun k'a daminɛ juin kalo laban na fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ka ca ni maa 70,000 ani kɔ ye nin wagati yɛrɛ kɔni na an bɛ dugawu de kɛ banbagatɔw ye k'Ala ka badabada dali yɛrɛ kɔni nɔgɔya u ye tiɲɛni yɛrɛ kɔni fɛnɛ donna minnu yɛrɛ kɔni kunna an bɛ dugawu yɛrɛ kɔni kɛ olu fɛnɛ ye ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ye ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma